ne bala me bagaw ne ya fo aw nyana ko am mala ermina am balma munum be Libye am balma munum be Libye. Nos frères qui sont en Libye sont en train de mourir. Les jeunes maliens de Libye sont en train de dépérir. Les jeunes maliens de Libye n'ont plus de vie à cette heure-ci. Ne bala me bagaw malien munum be Libye wele dante wele ka kasi ko dante ko hina awna ko dante ko kuma anga gouvernement fait fils abri là ou ko hina awna ou ko na dun anga jamana kono dante c'est ta awnie dabalita awnie dante ni ma hina ka fo mali gouvernement nyana ko amunu be Libye data awnie sino ko ta awnie on ta na me fe dante ambe kuma ka me dongo Libye bébé dante la me dante ali warta en bolo ka se ke wele wala se ka se ka ci la di en gouvernement me dante ibe se ka fe ke OK mashallah malik gouvernement san mon bambe aka hina auna u kana dun en fabara anga ta baraka en fabara sino dante ambe yoromina ambe saya ambe sani bolo cela de là a ben ala na chrétien malien. Voilà ce que les jeunesses de Libye m'ont appelé pour me dire. Malien mon Libye wen de fonina mais ça on m'a c'est al kalila mais ça on m'a c'est al kalila ayuk makana me kutula grand dante salam alaikum fasité ala tambashike dante ido ga do meme Libye dante ni ma nyoma ne ro fe dante ga ko kuma mali gouvernement fe ko rakam na sa koy wallahi kulumna sa grand dante salam alaikum fasité ala tambashike dante ido ga do meme Libye dante ni ma nyoma ne ro fe dante ga ko kuma mali gouvernement fe ko rakam na sa koy dante ni ma kuma mali gouvernement fe amina sa ne bolma ke ni ala sonama ite sa aya partager malien na foro nyana ko malien den fo ite to kofe ne dante kamen ne ma yefam ni ne ko oma mo malien den fo ite to kofe ne kamen ne ma on peut en tout cas mo citoyen aka to kofe on peut pas se laisser derrière mais ni Léopold Sédar ni aka discours la mais en 1950 fait même na ona Dieu fait na onga kan abem na ona mais fuka donga fo ko justice do be Dieu kono ça c'est la justice de Dieu o ala ka justice di o justice ni ala sonama ala boke o aboka ka ala ere kama o justice jumai na nganda do la le plus vite possible Dieu maka donga fo ko Dieu te to klena awo o ko furauna ko me Dieu kono furauna ti antuguni ni furauna menena ne ko datuguna twa kono awo mama be manifin toro mama be manifin degun ika donga fo ko furauna tara to mina ire be takati ntugula yifa don ne bola malien ne bola na me bagaw ni ne be ka ke Libye ni erina malien na mais massa mi tay Dieu ale be feno ke Dieu kono nga bijam kan c'est trop sophistiqué mina ndado ko ba mun me ka ke mali kono mina ndado kuma chamana me klakana mo do ta u jamuma ku to funyana u ka donga fo ko mali be jo u ka donga fo ko mali be jo ni le Lobaran James qui pam basket là Lobaran James burju bora Afrique di i ka donga fo ni ame ko kangu Musa Massa Musa Sumanguru Kanté Sunjata Keita Babemba Damonzon fo mali on ka donga fo ko alisa ko fonto mugu boro abawo ban ni ataka sonson ni ataka fonfro a ben ala na tikate tisuta be sura oh yeah ay tisuta be sura la de donc alisa Damonzon be mali kono alisa Babemba be mali kono aw nyebe Assimi Goïta la o ye ka faruni drone ke alisa anga Assimi supporter mais faut Assimi kana mais alisa parce qu'il y a se ka ke simo daganti ya se ka ke mais anga ndado mu me ka ke en balmo la Libye au bolé aya famu colère est grave donc vraiment moi je challenge le gouvernement du Mali qu'à évacuation blague à Libye le plus vite possible et de faire quitter la jeunesse malienne qui sont en Libye avant qu'il y ait ça. Nous, je les ai bel et bien dit, et le monde est en train de m'entendre. On a 500 personnes à cette heure-ci. Je veux 500 partages. On a fait beaucoup de Maliens, on ne peut pas laisser les Maliens derrière. D'après le président Assimi Goïta, oui, c'est la jeunesse malienne qui est au président Kouté. On a président Salmon Ba. Donc, on a humainement, justice.
La justice imminente. Fais le dire que non, il faut que la justice imminente. Justice imminente est mounée. Justice imminente est croyée mounée. Dire qu'on ne parle pas la même chose. Imminent justice. They believe that rule and fix and are fixed on everything. Au croyée mounée. Ko imminente croyée d'oreiller. Qui a donc à fort. Ko almadioun. On a dit soyant ametaka touyan. Imminente croyée mounée. Ko fait le dire que non. Nous et alaka massacrer. On devait dire qu'on va contrôler. Almadien te se ka faut contrôler. C'est ça la réalité. Donc, à la base, c'est rien mintige. À la base, crime mintige. À la forme que justice imminente en français. En anglais, imminent justice. Donc, à la base, charia du c'est fixé. Elle a été bouli. C'est-à-dire, galon te mena boula. Il pan à la bisoro. Il dogo à la bisoro. Il kourou à la bisoro. Il chari à la bisoro. Il doit dogo, il doit menamena wofe à la bisoro. Il m'a koukou qui à la bisoro. Ça, c'est la justice imminente. La justice imminente and immutable and that punish automatically follow misdeed regardless of the extenuating circumstance. C'est-à-dire que justice imminente, mamimbe fangaira, mamimbe yele, mamimbe baramoroma, mamimbe morobla kasola, mamimbe baramadema, mamimbe morifi untonyo, jamana mimbe sanu. Ko jamana dion ko setouye jamana mi be jama o jamana dion be ka libi jamana mi be pétrole o jamana dion bu kunfé jamana mi be luluye o jamana dion te ka dunu so ka dun jamana mi be fembe fo e masika ko jamana kono muruketa salé fo assimilale o jamana kono feno be ko la fo mako la justice imminente ala de bo keleke o ala ka keledi donc nene malen dimsonu ye libi mori be kam blani kuma ina bi nene o be ka nun toko num ne ku black kasola ne be na kangada mo mun be ku ne ku black kasola u ka don a fo ko don be zontai ko don kele fetiki tai u ka don a fo ko bi u be ka saratike ko sini ko date nunu be na saratike u ka don a fo ku be ka ke mamununa ku te nyina u te tasi ni ala sonama la justice imminente va arriver au Mali très bientôt u ka don a fo ko tôt ou tard u ye mun ke ala fene b'u ɲangata ni ala m'u ɲangata anw maliyɛn denmisɛnninw yɛrɛ b'u ɲangata inshallah parce que a bɛɛ bɛ ka k'an sigilen ɲɛna u ka dɔn ka fɔ ko fɛn min y'a to maliyɛn denmisɛnninw bɛ bɔ ka t'u kunfɛ ko y a quelque chose qui s'appelle la justice imminente de Dieu n'ale tɛ mɔgɔ bon k'i jɛ n'ale circonstance tɛ mɔgɔ to yen ko ni ala sɔnna ma fɛn min bɛ k'a to maliyɛn denw bɛ fantandenya la fɛn min bɛ k'a to maliyɛn denw bɛ ka sɛgɛn fɛn min bɛ k'a to Mali kɔnɔ patron dɔw bɛ fɛn brûler foyi tɛ b'o la fɛn bɛ ka to Mali kɔnɔ dɔw denw tɛ ka taa kalan kɛ mais dɔw bɛ liberté la fɛn bɛ ka to ka kɛ hali bi liberté dayɛlɛlen don Mali la alors que maliyɛn denmisɛnninw bɛ grève la mun de la o école privée bɛ Mali kɔnɔ halisa ça c'est la justice imminente et ça va arriver inchallah ka da kan ale tɛ maa si bon k'i jɛ o ma deli ka kɛ Assimi Goïta est la résultat de la justice imminente ka da kan Buaba an tɔɔrɔ don min na Bois dengeni Karim be antoro domina Karim be domina malien do be ka faga malien do aw nyina kadi ne a fo ngono taw to ka nyina ya o te kene nyina ne parce que ne ka Mali be jo inshallah anga Mali be jo inshallah ne ta to ka nyina parce que arama di ni cerveau wula ka bo sunogo la fuiti la jo domina Karim be do baton kono ani to musomanu domina Karim ni to musomanu me ka kunlo momo o be ka massager ani malien den kono ba de be baton kono o be ka nga jamana na folo dun o Karim kilan ka boli ka bɔ kɛnɛ ma foyi ma bɔ o la aw bolo ko ala bɛ o to yen wa o kelen Karim fa a y'a ye k'a fɔ ko bana y'a minɛ tile fila à peu près a sara aw bolo ko ala bɛ maa to yen maa dogolen aw ta bɛ k'aw kulonkɛ ala la aw bolo ko ala bɛ mɔgɔ to yen o de bɛ taa to maliyɛn denmisɛnninw bɛ bɔ u kunfɛ ka t'u kunfɛ wa Sotel Mali la comment taxi Modibo Keïta ye comment taxi dayɛlɛ ka usine céramique dayɛlɛ i y'a faamu ka usine sugu bɛ dayɛlɛ Mali kɔnɔ i y'a faamu mais masa min ala ye an b'a ta ka di maliyɛn an b'a feere mɔgɔw ma an b'a bɛɛ kalama i y'a faamu ka maliyɛn denw bila k'u kɛ tungarankew ye ça c'est la justice imminente donc ni ne y'a fɔ ɲɛna n ko n bɛ n da don nin kuma sugu ninnu na c'est à dire ne bɛ maliyɛn denw nataga fo kɔfɛ de an b'an pan lege walasa an ka se k'an pan ka ɲa donc o justice imminente maa si kɛra nin ye k'i b'a fɔ k'i bɛ jɔ ko vive baba ne y'a fɔ ɲɛna n ko nin Mali ko in an b'a jɔ de jagoya de don wa maliyɛn den fɛnɛ bɛ ko kalama bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ne donna kɛlɛ la wa jamana in bɛ jɔ inshallah wa an bɛna l'aw bɛɛ nɔfɛ un à un n y'o de fɔ n ko ni ye Laurent James k'i pan sanfɛ
n'a pas de clou là aka donc faut ka bora femuna on est malien c'est nous na me ko sonje ta keta kume jala bo akme ato sebe sumbo wa jala sum ube zira sumbo aka donc faut ko anye sonje ta keta bonzo ni yefom donc machallah ko mo demete tien malien dominant nous ça c'est la justice imminente mali jafalim kera mali shonim kera mali harakilim kera mali woibalim kera mali boraka bia kunganim kera ori résultat fleni donc akana la trompe fouille là donc au débat d'amener follow on va arriver mon justice imminente ala ka sharia justice imminente mon justice imminente is a spring c'est ce que ça va s'exploser mon justice imminente is a rise avec sans fait mon justice imminente is a original and foi te créer mon justice imminente is a the right non avec ko karika boka bi il ne faut qu'on y dise à pour cela là mon justice imminente is flow avec komi ni tsunami de la jamana kono mon justice imminente is a issue il ne faut que tasma mele mega ke mali fambe mon justice imminente is the process not masira bebo kalama mon justice imminente is a system meaning to come out to destroy. La justice imminente va arriver, Inch'Allah, si la justice malienne ne redresse pas leur caractère. Et la justice imminente, c'est la justice de Allah subhanahu wa ta'ala. Les gens qui sont en Libye, c'est le résultat de la justice imminente du Mali. Le problème des agriculteurs au Mali, c'est l'injustice. Ça va être justice imminente. Ni aye Mali tega nafa suraka korla. Ni aye antanga kor et tulubo. Ni aye commentation ni bedatuna. Ni aye ni bedatuna. Et yo folo Mali kono. Yo izini mfere uga chema e chen tori alu tumuta na le nere tonton. Yo izini fere alu tumuta ma. Ot ma soro Mali kono ni kor kulo. Kor me ke safne a ben ana krate kulukuru safne ni ya muila foki sa ni konai kabate bi farla foi adira alutomotama uya taka datuna tchakono uyanga jamana chi ayaye okobe bena lavantene alamana to dme amnela alutomotala adatuna amataroshi on appelle ça la justice imminente. Ça c'est la justice imminente. Ni karimi ka jamana wori soin ka boli ka bonaye ka taka Abidjan atiki jala fabara on appelle ça la justice imminente. Ni mo yo do me ke droku talaye ou rebeke ou droku talaye subeko fube sali shukura parce que ni shukura alu seku danu musoye abala ke to kuma na photo rido. Ça c'est la justice imminente. La justice imminente. Na ifama diunye ou donc kelme droku talawe ou talobe muke ou talobu daromina ou talobe shiromina ou donc anyabu sorila mais on appelle ça la justice imminente. Donc quand vous voyez les Maliens qui sont en Tongranké, c'est le résultat de la justice imminente de bon Dieu. Donc nous mettons Mali justice là ni erina aba fuyona ko mamunumba ko kofe ko le to ko dante ku ka donga fo ko felo be die ko no o de die dan o to ko Allah subhanahu wa ta'ala ko ni Allah sonama ko Allah bina munkera tawla ko be ku fere la ni Allah ma foy kana ils vont avoir la justice imminente de Dieu fona asro ne date be sujuru bi fere ni Allah subhanahu wa ta'ala te no seigneur no bolo jelendo la justice imminente de bon Dieu va leur arriver mamunumba to anga commentaire sur datuna mamuna to Mali izinu datuna mamuna to Mali jurugurugula utega mine mamu mega jamana worsue na on de mega tega kadu kasako dila na do mega sara ando no mega sa jika ni malen de on kelme drokutalai ni malen de on kelme terminai fo na se président joli bébé manama kan fo la nye fo na bora asimi ko itana lena ou ka donga fo que la justice imminente de Allah subhanahu wa ta'ala va arriver. Moi je veux un maximum de partage. Moi je veux maximum de partage. Maliens, on le boit le 9, on le boit le 10, on le boit le 11, on boit le 12. Mro Sara, ni nous tourne boira kaire di malikola. Bois mine don, nous tourne kumba keleka, non nous tourne boira kakuma, akmale, ayikato, ko Karim Keita, kai warisue malikola, akelena warisue malikola. Ako ko mo do ba ko jugoro akelen ku to fo masami alaye nun to ni hera fo la amakeya kuma kada yo ka wele ko na Afrika galuntige ne ma fo ngoni ni galuntige la tebe ne ma fo onyana won ni le chef quand ça vient du Mali ni le chef quand ça vient du Mali wa mamunu mbeni ko en kofe
vous allez avoir la justice imminente. Et ce n'est pas la justice de Dante, ce n'est ni la justice des Maliens. Ça sera la justice de Allah subhanahu wa ta'ala. Ce qui est la justice imminente. Abe ala ka sharia, abe ta usoro. Nama usoro ka li sanfɛ. Aw musow b'aw baw la. N'aw musow m'aw baw la, aw denw bɛ kɛ dɔrɔgutala ye. N'aw denw ma kɛ dɔrɔgutala ye, n'aw tɛ kɛ namara ye, Ala kana hɛrɛ kɛ ye. N'a ma kɛ namara ye, aw bɛ kɛ dɔrɔgutala aw yɛrɛ. N'a ma kɛ dɔrɔgutala ye, aw bɛ kɛ fato bilen. N'a ma kɛ fato bilen, aw bɛ kɛ gulɔmina ye. Na aw tɛgɛ ma minɛ ka taa dagali kɛ ne tɛ halala ye. Parce que fɛn dɔ tɔgɔ ko Allahu, ya Jabaru, ya Mutabiru, ya Mutakabiru, ya Alimu, ya Azizu, ya Rahman Rahim, ya Jil Jalali wal Kiram. Et Allah, atawtoy. Atawtoy. On ne va pas faire au mois d'entier, je ne joue pas l'injustice. Je ne joue pas les petits jeux. Je ne suis pas un petit homme. Je suis un descendant des Tiatriba d'Anté. Je ne suis pas. Je sais qui je suis. Je ne joue pas la trahison. N'était pas d'enfant. Donc, mamie kleke, il n'a pas qu'au assimi. Mamie kleke, il n'a pas qu'au an. K'a faut comme un gamana quoi de fait. Au klengi damara, mamie gamana boka bi, ka boli, a klengi damara tola, masami alaye, a flek kaso kono bi. Mais malien dembe klengi reke comme si ou ta kalama e moufo. Aku kabe jamana jo, ou le ki akwa miri jamana la, ou le ki akwa miri koba ou la, ou le ki an demsenou, an aboka tiafo, malgré tout le coup, au bébé ka kirikiri machine doit là, un coup sec, tout le monde a eu le skin safrania, n'est d'entrée de ben américain, ka boka tiafo, ka la ou le kabo snola. Il faut être des hommes véridiques, car c'est ce qui va aider notre transition. Il faut être des hommes justes. C'est ce qui va aider notre pays. Quand il y a quelque chose qu'on appelle la justice imminente. Et la justice imminente, c'est la justice de bon Dieu. Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kan kisi d'informant. Donc, nous trouvons que là parce que aïe damara kumamina, aïe damara pouvoir mina, au pouvoir y opportunité yini, ou que l'on soro, ou y'a black kasola, ou n'y en a domina, avec beaucoup à foko boiter une manquée, ou n'y en a quoi, avec kasola. Bah mamouni a black kasola, aba donc à fort, qu'on est à la sonama, notre jeunesse, on va pas se taire. Et vous allez être jugé comme vous l'avez fait la même chose avec lui. Et vous allez avoir la justice imminente, comme si vous avez fait à lui, Inch'Allah. Mais cette fois-ci, Aoutabe Douani Nuntoui, Inch'Allah, Funa soro ama bagama orla nya fo asimnyana nya ka sabali aka donga fo ko arama din ko nyama ale be se barkala nyama me barka boka binka tompere nyama me saraka boka binki sika kono ka suguna kaka nyama me barka boka bin nyama me barka boka binka boka ka nyama me se die febela. Donc en afra nyama je continue à l'ère des infos pertinents. Dans tes faits son analyse. Pour ma part, je fais l'apologie systématique aux Maliens de Libye. Mon justice imminente. Ne bien histoire de rencontrer les Maliens. Akadon a foko à la taïdien. Mousso Dobin, elle est comédienne baridon. Elle est de Canada. Beba don, star de don. Besson doye. Aïe tori ka yele mamnou banala. Kovige banabla mamnouna a yele luma ku doya ay tola dron masami alaye mamna be senka avec ku doya mamina avec yeluma mamina alaye toka masakile ala ka boka bin ka crise pigenai ka ira bela ka fo ko jajaja ko fanga be aladila anyabala abe senne kanta avec ka kuma avec ka yele banabe mununa mune piri ku yela ko vraiment kabe komi ale kadi alaye kateme tokan ayi torila ni roina ni te flimier ni te galonier ni tiedi. C'est ce qu'on appelle la justice imminente de Allah subhanahu wa ta'ala. Anyebe Allah avec yele ko mamounie et j'ai voyagé, j'ai eu des fois, j'ai été à Mexico, j'ai fait des spéciales, j'ai rencontré tout le monde. Faut m'akenela là, j'ai attrapé vraiment Dieu même plus que les autres. Vraiment, aïe kuma befo, il n'a faut que Mali là et mega mouni on a que Mali on a 600. Il faut. Allah a tout la droit boka bin, ninga datu nan toi rekono. Aïe na, ça c'est pas du film. Ninkera tient de là ka boka bin. Donc mamoun mega Mali boka bin ou senga. Mamoun mega Mali de unke fatouye. Mamoun mega Mali de unke nalumauye. Mamoun meka malende unke tungarankoye. Mamoun malende unke tungarankoye. Mamoun meka fo kube asimi senche. Mamoun meka fo kube asimi na sumaya. Mamoun meka asimi na fli. Abeka donga fo ko justice imina kabe na obesora au sigoro la inshallah kadaka jamana mejo mali wala ju ko ne dantema ko dante ko jamana bejo aba donga fo ko farafin shia barkalim badi
abadon a fo ko farafin et Égypte jo abadon a fo ko temange farafin ala e farafin son donné ala asimi e farafin do dini anyebo ka barketo la ayi konanja ka jamana e anyebe djembe be ka tofo asimi nyona même Mali kono c'est plus de 80%, mais c'est le système qui fait que il n'arrive pas à être brillé. Donc ni tien di ni justice imminente di wa be ke ou bela mama be ka nga jamana suye dogoni bangela ala ba ku bela inshallah. Donc au kuye ka se ka nga point éclairé ça intelligemment ka dam no ye aka donga fo côté donc ni musique manien ou antenne faricien naté nganye malien. Je vais aller un peu plus loin. Mina pyramide mettez il faut Égypte pour que nga se ka mbanganya defo. Maintenant il faut Égypte tellement que farafin ne kuntaye farafin ne Égypte jo anya be pyramide nani djebe ka trofo farafin ne ajo tellement a jura kanya ay djebe dabalba to bu yemunike to bu wuli ka galon ke dje to bu ko ay ko extraterrestre de bora safe ko kana duma ko kana pyramide jo parce que il préfère de dire ainsi au foli kadouye ni nga fo ko farafin yo ajo tellement que to bu te farafin fait o farafin kilom ulu de taleme ku blanc kuna ulu be ka to bu ka barake Bouléré de haut fort tribunal la bi Benyana France. C'est Bouléré qui a dit que lui il est 1000 fois riche que les leaders de l'Afrique. Et la richesse que lui Bouléré il a possédé, c'est les leaders de l'Afrique qui l'a rendu riche. Mais que c'est honte de le dire ça lui-même. Arrête d'aller à faux. Donc Bouléré que lui il est coupable pour qu'il y ait jugé Djebel Sigléana. Et c'est les dirigeants de l'Afrique qui ont rendu Bouléré l'un des plus riches du monde. C'est le Mali qu'on habite. C'est l'Afrique qu'on habite. Assimile na lembe sisan kabo changer. Donc ameka assimi supporter de kama. Doni mamu ta don kumina ne dante beka assimi supporter ne beka supporter ni kama. Ne te vivi babala. Ora na fila me do kama il faut comment délé ka supporter parce que ne te vivi babala. Moi je veux le Mali qui est plus joli que Qatar. Moi je veux le Mali dont les Maliens ne vont pas en Libye. Ne be Mali mi fait, Mali on teta Qatar. Ne be Mali mi fait, Mali on teta Dubaï. Ne be Mali mi fait, Mali on teta France. Ne be Mali mi fait, Mali on teta Amérique. Ne be Mali mi fait Mali, France car na Mali kono ne bo Mali de fait. Donc au Mali c'est ka kele galonka. Au Mali c'est ka kele qui be seli moka. Au Mali c'est ka kele qui ti remne a isema. Au Mali c'est ka kele qui ti follow parce que changement ça commence à soi-même. Ça commence à soi-même. Donc il y a la justice imminente qui existe dans ce monde. Donc orola metrami mendado boulere là très rapidement kasoka boy kandado CDM na mais yani ngo ke malion parce que n'était maliko de ne deno de atuna vraiment ou ya soro ni mo mba don ma bon affaire parce que na jelen ko sobe alhamdulillah rabbil alamin mais ni bo aka laje aya partager malien demsen do do utuna anna ni mo mi mba fa demsen nunu bara me ka numéro mi ne era ka numéro de 79 25 97 08. Bon, na ye numéro wila ka chala fe demsen num se ka la ko non ko an woni ba fe ka demsen num filmer ka bla groupe ka groupe num be ni mo ko se ka partager pour que mo ko cham se ka soro demsen num se mo ka yi donc ne malen demsen do de utuna masha Allah demsen fitini fla meleka de do donc ni mambu don aya cheri wala sa usongo ka don fo ku yira masha Allah ne bala na me braw mali kono il y a injustice o de banga jamana kono ne a fo aw nyana Mali kono u ka courant ferrero anga ji ferrero nanga courant ferrero to ko EDM ça va pas à l'EDM masami alaye EDM ne be kanga gouvernement de tuguni worla EDM ko ku mo be milliard woro de la wa milliard segini u bo grebu dia landa ko tuguni de pala e jieda malen dembe baka courant sara ni miga EDM bill sara ni miga courant sara ni bill ambe bill wala ambe facture de wala anglais ko bill yefom donc ni ko ma ni ay meka fo ko bill dron o ko facture EDM flemi ou ye femme ke électronique yo ki ka téléphone ni ma minute kala ite se ka fuike o bena taota EDM ne be delango jamana kono o be kanga gouvernement torotuni ko ka wor duma adumba dunga fo ali courant coin o be ka courant ko min glaneta akadambe mais ambe ma dunga fo ko solution nyumante doreye o soleil di parce que ali américain o be ka wor de di duma o se ka soleil ble ka du ça fait aux États-Unis o be wor de di duma ka wor dima gouvernement me wor de dima ki geli ki ka soleil ble ka so ça fait parce que akay énergie ma akay arma duma wa c'est consommable à long terme akay jamana ma donc abiki kono ko ni investissement bay ni président Assimi na be ka di abiki kono ko bina soleil fena faraninga o to ko kere donc c'est ça malien dien fantan ko fanga wore de duma anga gouvernement worla yefamu anga surasu duma ka sa anga surasu mo be medical la o le ko focus au 8 millions ka
edem wari me da ma kalo kalo o wari betami wari me da ma kalo kalo betami donc ay sabali aka malendon toy ne a fonyana wo mo go malendon toro il ne date te bala moi j'étais très clair avec tout le monde avec ça donc aya edem mo ni et quoi et différents mo nous awuka ko la je témoin ne freni mais ça o masala kala alame Malion, assalamu alaikum ka bo bi fana dakrunya dama alame de parce que situation do benete ka foi famille là je ne sais pas chômage pour mo non. Je me demande comment est-ce qu'il travaille en fait. Ne bolo obeye Malion de kama. Nantara anga bara ame warsara anga chibe nyana bon. La bi kolo kera nin kuma kenera la nete dala. Unana kana jiretike. Sur Madaina. Ko jitige la nana ko kana jitige hein. Moi je suis à l'intérieur, on n'a même pas cherché à savoir mais nte o manyeni vu que compteur be kele ma unana jitige kata mo ya fone ko jitigera. Je me suis rendu là-bas avec les factures. La facture ou beflene, tarana be idemna. Ako sommage pla plutôt. Tarana be. Kono ko facture dobe, ko juru dobe, ko luma sara, ko de atoku ya tige. Nongo juru ejumai. Oh, so situation de boka dine ma situation flene. Ay urushike do koro, je ne sais pas na onyeba la à travers l'image ko olu juru ribe. Moi je suis descendu quand la caisse là qu'est-ce musoko ko non kale nyato au situation à l'effet ni la na sans fait musoko kale nyebe mina ko de ni mais ay téléphone ta kanyo wole la dame ne voulait pas faire ça j'ai tout fait elle n'a pas voulu appeler l'autre là kono ma sarajite tado vu que ne dumba do jurutene la ne ko jurutena ko jurube ko bodobe nango bo dobe peut-être lu sara la Orange Money le ba soro de do ne o capture bebo ko irala ko bokal no sara la Orange Money la o tolu ka machine kono mais Orange Money ko moi je ne comprends pas au de ko ko be Orange Money ke pour que ko kan no ama anga so anga facture sara na nyo sara ifana ko be munumunu machine kono te se ko munu kera depuis des mois na fora sisa o ko kelembe sena alsa ko be machine kono ko ma munumunu et puis bena la dame elle prend son téléphone et jolembe allo anga jabida ko du on ni bisa ka anga jabida anga so avec Lola avec mon reta avec appel reta ba faka fini betare sola elle a un mariage le dimanche avec au mariage de nyana bon na klalo la abe wolele ka so on nga glan ku ya fa feke awo irido siri abe nga dara shori abe ni kema moi je ne comprends pas client jolembe ate foi ki sigi kuma te ki fait na klalo bela kuma na abe soro ki jabi mais obligatoirement il est pas donc malien ni ne réalité en jamana kono en président avec un baraké a kelme ka mouta kubla barawla masami alaye te ka baraké kuba essayer ka président ka toko tien ne dante na soma bi nte soma chini Assimi Goïta ay ministre d'État kubla yorowla yefo Moussa Camara Assimi ne nunu beta kubla barala mais masami alaye a kelme ka mouta ta kubla barala po n'a bora 2% na a to se ka fouike pour be malikoro la donc Assimi mi délé ala na krakama il faut vraiment ika ministre et Maïga ni ka bara de ni erina c'est pas Assimi c'est le ministre report à Maïga donc Maïga son excellence vraiment moi je sais que vous êtes très compétent et j'aime trop le Mali mon Mali il va photo mais on est le folga mouy ne folga ko mon Mali donc anyway monsieur l'excellence Maïga et ma femme vraiment il va que ala kama il can il can redresser nous kan dabla le plus vite possible ni mali korodi ante mali korofobi anta fait chini yefamu aramaden nakun aka kroniye ayemu fo anyana obina domina ni amba ko bi fo chini tant que ama raison da ama alisa ambo o kele la ni kele ndam la de pa omana donc on sait que toni ko ina ni ro ina sa confin dendo be songi joma sa ko dante e ala ngata dondoni ayante ta dondonne ama non sitomadi yefom ka so manamana ko be ka ke jamana kono mali kono ibita bangila ka worbe sunya bangi re kono muso mega wor konte ka dima oni temme mega wor konte ka dima ne men kali alala aka bonga kalima Moussa Camara bangi kono mam mega wor konte ka dima bi ka wor sunya fuite voilà mali kono iga wor blale bangila biti sigarana mali kono gouvernement nga baraka yoro anga impôt be ka mo munu sara uti bunya o bela edem mo kanga wordo ko nga gouvernement nga 8 millions taka dauma 8 milliards ou 6 milliards ante fuite dauma on vous donne rien. Au 6 milliards, Assimi Goïta, à la Kama,
a dit Sénégalais il faut parce que problème est CNDT fait comme là et CMDT fait comme là ou a ko be nyamine be nte fa nganda do la bi ka fo CMDT Sénégalais ou Sénégalais non bi ou Sénégalais non sini mais malien ni belani ni be fodron do bu jo ko malien fanta jamana yi nte so kuma ma mais so be ma bi donc yala nga taka infolo anga barakela do célébrer anga kom anga doser dante doser donc si ça anga barakela do fene faux yani nga do datuna tu akono parce que tu na se ka beta à la fois quoi donc nyoro ina anga barakela faux awo kadaka no de fois on yana ngo Mali e jamana mi ngo jamana barakala ni do le Mali c'est un pays qui est béni yefamu donc Soundiata Keita a bonzon ou bien alsa Soumaïla Kanté bonzon be alsa ah dans mon zone nous boto bozombe alsa Tchetriba dante bozombe alsa yefamu et Soni Albert nous ou bozombe alsa Askia Mohamed nous ou be alsa yefamu Samori ou bozombe alsa etc. donc ni a bonzon dodi Mali barakela de mo ba diuni ne ba fuyan ne mana nyuma ndro mafo donc colonel Lassina Togola Lassina Togola allez sexy barabla ça it is to be praised at the airport Modibo Keita of Bamako. Donc, colonel Lassina Togola, il a folie de sur quartier colonel. Vraiment, iniko, idasako, inameku. Yefom. A quoi qu'avec Kéléa, voilà comment un leader s'exprime. Ne Lassina Togola qui discours la mebi, n'kashiradi. Aïe mon faux. Lassina Togola ko. Ko jamana de moun me voyager ko ni ne kadouye aéroport kono. Ko donc ko o selale Togola ma. K'ale ta en considération qu'on est malin de diaspora moko ka langini ni ko ale o de la main ni ko la waleya voilà comment jamana moko be ni ke ama fo kale ga idée donné a ko jamana de ni langina le fait donc ale Lassina Togola avec leadership de Assimi Goïta donc ale ni ta ko la waleya est-ce que o ameka kuma min foyan est-ce subrado Mali service ka moko mena kanya ka kenya est-ce que subrado yuru ka dabla jamana kono est-ce que subrado moko ka ta juger est-ce que subrado yefam pourquoi moko tseka Assimina dige après d'avoir que en bora ka ta yere fra ka marfa ka tiana ka régime boy ka ibeka boy ka ATT boy ka Moussa Traoré boy ka Dore boy tukuni manyina ka Moro Keita boy ama seke boy na à la fin du journée il faut nous écouter. Voilà un exemplaire. Doni mami a fo yana karata dondoni awo tigi mina ka detuna tu akono ma sikana doni basabore auka ni ya kana amba kila ore chien yefam ma sitna kan digi ya parce que an yoke ban yefam donc à la Lassina Moufo vraiment c'est un leader et moi je suis très fier de ce monsieur. Il faut l'écouter attentivement. Jamana Jola Assimi voilà quelqu'un qui n'a pas parlé kono ninga a fo benyana président Modibo Keita nous kwama aéroport international Modibo Keita Bamako senu olu ye ferabolo kuraw sigi senka min be talike temesira durula wala sa dugutalaw be se ka u ka sɛbɛnw sɔrɔ teliya la o baaraw nun donna ni araba in na novambre kalo tile 23 san 2022 o pankurujigiso in na baaraw tun ɲɛminɛnen don pankurujigiso in ɲɛmaa fɛ ni o ye colonel Lassina Togola ye ka fara ale kan pankurujigiyɔrɔ in baarayɔrɔ maa caman tun be yen fɛn min y'an lase yan bi o tɛ fɛn wɛrɛ ye an ye borne automatique kura dɔw sigira borne ye mun ye mun b'a to ni passagerw nana u ka passeportw bɛɛ lajɛ sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ mun na janni u ka se u ka bagages ta yɔrɔ la a fɔ ma ko borne automatique an ta nana borne automatique de don bon kɔrɔlen borne min tun bɛ yan 8 de tun bɛ yen polisiw bɛ baara kɛ o kɔnɔna na maintenant sisan comme mɔgɔw y'a ye k'a fɔ an y'a ye k'a fɔ ko tuma caman na mɔgɔw b'a fɔ ko aran ka jan donc an y'a ye sisan ka borne automatique dɔw de bila en place pour le moment 8 fana de bɛ yen mais 8 ninnu na saba bilalen don ni passagerw tatɔla don n'u b'a fɔ ma ko départ na 5 bilalen don ni passagerw u b'a fɔ min ma ko arrivée ni passagerw sera yan pour que automatiquement u bɛna dɔrɔn ka n'u ka passeportw da u ka passeport da n'i ka passeport da n'i ka passeport ni problème foyi tɛ passeport la ni passeport da dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ n'i delila ka i tɔgɔ bɛ an ka données kɔnɔ n'i ka passeport da hali a tɛ minute kelen sɔrɔ papier dɔ bɛ d'i ma o papier i b'o da i ka passeport i bɛ taa n'o ye u b'o scanner n'u y'o scanner dɔrɔn e bɛ se ka continuer ka i ka fɛnw i ka bagages nɔfɛ avantage ye mun ye
aramba mun jɔlen don a bɛ dɔ bɔ olu la et puis avantage yɛrɛ ye min ye c'est que a bɔra ninnu maliyɛnw dɔrɔn de bɛ se k'a kɛ passeport maliyɛn bɛ mɔgɔ mun bolo passeport maliyɛn bɛ mɔgɔ mun bolo olu dɔrɔn de bɛ se ka tɛmɛ a yɔrɔ fɛ donc o de ye avantage ba ye parce que an ka diaspora mɔgɔw an ka kɔfɛ mɔgɔw olu ka laɲini tun ye o de ye pour que an ka sɔrɔ aéroport la yan fɛn dɔ ka se ka sɔrɔ pour que olu ka tɛmɛ yɔrɔ ka se ka sɔrɔ k'a sɔrɔ u ma tɛmɛ dunanw kana na tɛmɛ yɔrɔ kelen fɛ donc ala barika la bi ala n'an ka famaw yɛrɛ barika la o kɔni an ye o ɲɛ sɔrɔla bi. dugutaalaw ko u nisɔndiyalen don ni nin baara kura bilalen ɲɛ sen kan. non an y'a ye hakilina ɲuman don. donc a ye nin ye dɛ donc ala ni Assimi Goïta Simbo dakantigi ne kelen dɔgɔnin son excellence a bɛɛ y'a kelen tɔgɔ de ye awɔ oh yeah ne ka cɛ n'a kɛra ka ɲɛ dɔrɔn n bɛ n tan disi gosi ni ka waso n'a ye a y'a ye le malien come first en anglais malien come first a kɔrɔ ye mun ye ko malien de bɛna fɔlɔ le malien d'abord i ye faamu donc Amérique fana bɛ tan de Amérique une américaine den ka passeport aw tɛ jɔ nin aran kelen na vraiment quand Assimi c'est-à-dire quoi ne bɛ ka kuma dɔ fɔ aw ɲɛna quoi malien quoi c'est pas pour flatter Assimi Goïta hein c'est-à-dire quoi moi je suis un homme accompli alhamdulillah cɛ bɛ cɛ dɔn quoi i ye faamuya c'est-à-dire Assimi n'a ye nin dɛmɛ ala hakili tɛ fɛn min na a bɛ k'a ye mais n'a y'an makun nkalon kan n'a y'aw makun nkalon kan i n'a fɔ u bɛ ka mɔgɔw minɛ ka don kaso la a kelen bɛ k'aw makun parce que aw si somɔgɔ ma minɛ fɔlɔ ka don kaso la i ye faamu donc o tɛ jamana jɔ ye moi je vous challenge Mali alimamuw bɛ na avec tout le respect Mali moriw bɛ na avec tout le respect Mali domaw bɛ na avec tout le respect Mali gouvernement bɛ na avec tout le respect Mali jeunesse bɛ na avec tout le respect Mali justice bɛ na aw bɛɛ b'a la aw bɛɛ de don aw b'a dɔn k'a fɔ k'an ka jamana bɛ k'a ci mɔgɔ minɛ in na aw b'a dɔn k'a fɔ ko force dogolen dɔ bɛ yen a bɛ k'an ka président saboter président b'a la aw bɛɛ de bɛ na an ka jamana jɔ maliendenw ye jamanadenw ka laɲini o de ye jamana jɔ cogo ye n'i y'a ye jamana citɔ ye n'an m'aw makun dɔrɔn n'a kɛra filenba ci ye masala t'o bali dɛ ayi masala t'o bali e faamu donc nin yɔrɔ in na an bɛ Assimi Goïta fo Simbo an b'i fo i dakantigi an bɛ colonel Lassana Togola i bɛ fo yan vraiment i togola ni ne jama ɲɛmɔgɔ ye a ye jamadenw lamɛn a y'a miiriya ta ni k'a lawaleya a banna pewu ni maa min tɛ se ka nin kɛ an bɛ ladon surukati kɔnɔ ni k'i datugu ci kɔnɔ o de ye tiɲɛ ye o ye donc an bɔ yen breaking news maliyɛndenw n ko breaking news bɛ n bolo sa breaking news bɛ surukati kɔnɔna la a bɛɛ ni ala na kira cɛ ala na kira 335 milliards de CFA pour l'installation de l'usine cimenterie société Ciment Sahel du Mali. Ala na kira ne y'a fɔ ɲɛna n ko Assimi ne lamɛn ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko a ka n'a ye Simbo ye ne bolo dɔrɔn a y'a to n bolo i ye faamu n'a ye Assimi ye ne bolo dɔrɔn a y'a to n bolo i ye faamu ne ko président Mayan n k'a ka ciment wɛrɛ dayɛlɛ très vite possible n ko parce que n'o kɛra sisan économie bɛ bonya mun de la ciment ko in an ye nin kuma fɔ nin yɔrɔ in na an bɛ Aïssa Touré fo Dakar ale de ye n wele ka nin kuma fɔ ɲɛna ko n ka nin fɔ il y a bientôt 8 mois an y'a kuma kɛ surukati kɔnɔ yan ciment ko in bɛna to maliyɛn den bɛɛ bɛ so jɔ n'i y'a ye Dakar mɔgɔw bɛ so fitinin kɔnɔ ɲɛ bɛ Dakar la so bɛ mɔgɔw bolo munna so bɛ mɔgɔw bolo Dakar a tɛ ko mɔgɔw b'u kun mais Dakar soninw tɛ tɛmɛ nin kan sodenninw de don parce que olu ye tubabuw de ye an tɛ tubabu ye donc munna parce que ciment tɛ fu a tɛ dala yen donc ce qui fait que bɛɛ bɛ se ka du jɔ ni terrain b'i bolo dɔrɔn bɛɛ bɛ du jɔ nin yɔrɔ in na a bɛ titre foncier bɔ a la titre foncier tɛ dugu si kɔnɔ ni Mali ninnu tɛ a bɛ bɔ o ko ninnu na il faut k'a ka jamana jɔcogo de faamuya donc Assimi bɛ ka mun kɛ nin tan ça c'est à être félicité nin bɛ bonya de parce que munna colonel Assimi Goïta a filɛ ka mun kɛ nin tan son excellence nin b'a to ciment bɔrɔ tɛ tɛmɛ 3,000 4,000 kan Mali kɔnɔ donc n'i ye ciment bɔrɔ san 5,000 3,000 o la ko mɔgɔw bɛna du jɔ daminɛ biribiri o la n ka cɛ ne yɛrɛ balimakɛ Yusufu Konapo n ka cɛ n'ale ye monsieur le champ ye Yusufu ninnu bɛ contrat sɔrɔ olu ye sojɔlaw ye ne tonton Mohamed les ingénieurs des ingénieurs du monde olu bɛ sojɔw daminɛ kangaleri bɛ mɔgɔ minnu bolo ne terikɛ Mamadou Traoré mun bɛ Jikɔrɔni o ni Baru ninnu n ka cɛ olu bɛɛ bɛ baaraw daminɛ i b'a ye jamana bɛ kɛ waritigi jamana ye tous les jeunes maliens qui se débrouillent vont devenir millionnaires les gens qui font de l'extra et ils vont devenir milliardaires Massi Mashima jamana jɔcogo bɛɛ de filɛ nin ye donc an ka temps di cɛ ma n'a bɛ fili la yɔrɔ min na an ka bɔ k'a fɔ a ɲɛna maa si ka n'i nɛ minɛ n'i nɛ minɛ dɔrɔn i b'a la fili parce que Assimi nin y'a fɔ a da la k'ale t'a bɛɛ dɔn ko mais ko bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la
ne ka bara ye communication ye ne dante bɛ n ka communication kɛ e ka bara ye sɛnɛ ye e ka sɛnɛ kɛ ni maa minnu tɛ ka baara kɛ ka ɲɛ olu ka gɛn i n'a fɔ ko CMDT mɔgɔw ninnu o ni ministre de l'agriculture ne yɛrɛ t'a dɔn kun min na jaw tɛ k'ale wele o aw kan ka cɛ in wele de ka na parce que ce monsieur il n'est pas à la hauteur parce que a ye mun kɛ sɛnɛkɛlaw la ni ne ye sɛnɛkɛlaw ye vidéo tiɲɛ ma bi ni ne y'a k'a la aw bɛ kasi o mais n t'o k'a la bi parce que temps tɛ n bolo n b'o vidéo étudier de n t'o k'a la bi wallahi sɛnɛkɛlaw mun bɛ ka kɛ sɛnɛkɛlaw la mun bɛ ka kɔɔri sɛnɛ ni u ma mali kɔɔri sɛnɛlaw ka kuma lamɛn wallahi kɔɔri tɛ sɛnɛ tugun mali la san wɛrɛ donc il faudra que Sénégal qui est politique, il faut sortir dans le politique quand ça vient de notre agriculture. C'est notre futur qu'il s'agit. C'est l'avenir des Maliens qu'il s'agit. On ne peut pas jouer, on ne peut pas avoir des hommes incompétents et là-bas. Donc avec Tchéngien, on t'a fait, on a qu'un t'a fait. On ne veut pas le ministre de l'agriculture du Mali. On n'en veut pas de lui. Allez, toi, allez, Djamena, t'as trop tien. Parce qu'avant, au niveau de cultivation, la Sénégal, Djamena, tu vas la Tosundo là, parce que ministre de la Santé, parce que Nico Korko, il veut qu'il y ait un effort. Donc, au rôle là, Djamena, tu est involvé, mais pas pour prendre les décisions. Mais avec Djamena, tu vas baraka bolo fouille. Ne pas qu'il faut malin à verra jour, il y en a. Ou la naya, mais journal kono, à kana Djamena, tu tournes là. Djamena, tu tournes à la mouna, parce que Sénégal, Kenya, bébé, t'as fait. Ça va, mais en mai. Donc, tiens, gagne gain. Mɔgɔ bɛ asimina sumaya ne bɛ n'i nɔfɛ i b'a fɔ ko sanpɛrɛn mɔgɔ aw bɛɛ de ko don aw bɛɛ b'a la aw bɛɛ de b'a la awɔ voilà o de tiɲɛ ye donc an ka taga donc an bɔra yɔrɔ min na nin ye ciment usine kura de ye 355 milliards de CFA pour l'installation de l'usine cimenterie société ciment Sahel Mali. Donc gouvernement yɛrɛ ko k'u bɛ nin fɛn in ta u disi la kɔni awɔ k'u bɛ méromɛni bɔ yen des fois il y a des méromɛni awɔ. Moi, je suis là, il faut que il va pas faire le même erreur. Assimi ne va pas faire le même erreur. Il a appris. Donc, il faut être très fier. Au final, qu'on fait? On y va sur l'anita. On a un ministre de communication à gain. Ne pas baram que ministre de communication est au cœur à Benalati. Abat les gains très vite. Abiki konoko Mali ministre de la communication abena yeko dante nous la melendo ibena yeka bena téléphone reta ka en suga wole ka foko écoute jeune frère vraiment du courage votre communication que tu es en train de faire au Mali vraiment on vous félicite non uto shike yefam ne taro ne mo sugumini ne a fo yana ni te kursi do ni kungolo ne mo fo itila ni kursi koni ni ta do ni kungolo ne dante moi je te rends compte au niveau donc 600 ni asiminga baradi ni kasika so goudron anyabo lata oni izini kura mena bo makla alsa mendando simbo barokadi mais romna ne tira bulo akana diga wala de voilà parce que bena afla bere bitan on fait machallah nte donc ni musique manien wante fari chien na tingenye que cela soit très clair donc malien et simbo madauma aba donga fo ko contexte asimi military and economical move is a visionary. Assimi, military and economical move. C'est-à-dire, Assimi ka je flare que c'est ça. Non seulement à bouger militairement, 600, avec à bouger 600 économiquement. Donc, avec un économique qui ne fera qu'à gérer qu'à date qu'on a tué. Aïe, qu'à faux, quand on a ni camarade Klemeka, il sera au niveau militaire. Tellement que militaire yoro kain, français yere ka fo ko vraiment ko enfin ko Poutine yere son asimi wole aka deme Ukraine gagne tout là. Ne ka kuma to ide o RFI yere kuma kani. Ko tellement que le Mali est stratégique militairement, ko peut-être Poutine va appeler Assimi pour l'aider au niveau de stratégie. C'est RFI même qui est en train de dire ça. RFI depuis qu'on boit d'accord, ne ka kuma tere. C'est l'RFI qui est en train de dire ça. Donc au président Sougou de Bamboulou, soyez très clairs. Soyez très clairs au RFI de Kakmaï. Au télé Kakmaï, RFI de ko Assimi to ko teme ko kan. Ko e ka la djebay, ka e tobu gento na ka Mali kono. Ko vraiment ko c'est à respecter. Donc au Assimi clean, abena moune ke touni, abena comment taxi, abena la wuli avec l'aide de Sogel Kokala Maïga. Sogel ko Malioma, ayi dalakan di en maya, a quel ministre, ayi kali alala, atra segu, ayi kanto segoma, koni ala sonama. Ko Mali abe ladjo Mali me fura Mali me tobo Mali me lamalaba mais Mali me wule ki toma wa djebe Mali yi toma la Sogel a promis ça aux Maliens a klaki kanto et ala nete janfa fait ça non moi je déteste les petits hommes
Non, moi je déteste les petits hommes. Moi je viens de Wolofobougou. Ne la mona kanya toro. Ni roina ne papa Miami fo Wolofobougou. Papa Miami ale ka sobe sur quartier kono ameka malendon dege pigeon mara baga mara kaira bela ka fo koni chiedien chia muso nani oni dunungoro clé dans 2 ans tu seras millionnaire. Ayo semaine. Dunungoro na chia muso nani dunungoro clé ni o mene kanya ka temimba dabla yefamu ibe ka millionnaire dans 2 ans. Papa Miami ka mathématique de dos ni ma korbo candidat do akumala. Donc tout le monde va devenir millionnaire au Mali, Inch'Allah. Parce que Niaye Alissa Mouloula Bambe Djamana Kono, parce que Fenya Ngata Djamana Kono, Adjian, Itiran Djian, c'est pour un bar, c'est une bilan Djanga Barassan. Non, t'as briqué Gouchi, Djogoron Badala. Il faut aller travailler. Il veut t'as briqué Gouchi, Nicolas briqué Gouchi, la vie, Paris Kana souffre, il était marqué de Libarala. C'est ce Mali qu'il s'agit. Ouame c'est Inch'Allah. Parce qu'il est Dongo à la Odi. Donc, Assimiko, Kabe Komantaxi Fenedale, avec vision de Sogel Kogala Maïga et leadership de Assimi Goïta, son excellence. Donc, Aya la dit, CMDT et Atoro, Komantaxi, Adalena depuis 1968. Après l'indépendance du Mali, le visionnaire Modibo Keïta a Komantaxi dans les Maliens Douyi. Bon, Agnaba là, c'est ça. Tangama ministre de la culture in boy, l'agriculture in boy, alors Komantaxi t'namien. Parce qu'il n'y a pas comme un taxi, il va faire corps. Ni corco, ni yama Sénégal là où nous l'a encouragé, qu'à Sénégal wori, qu'à Sénégal dombala, qu'à Sénégal où menekanya, où yamu fa ko ke, où tu n'as encouragé sur la barake. Nous m'a encouragé sur la barake, en a corps t'na ambo, kele fila. En a claka et yonomi alu tomota bolo, faut ma sekfa la fight là, faut me voir ma douma. Ni asimi est clair ko, et ala asimi ko te manki a uta fo yana sa. Ne bla kuma do fa on yana malien. Ko saina. Depuis Ibeka be balolé, depuis Asafurlaï, depuis Amadou Toumani Touré be balolé. Ou yoro mi fré et atoma, alu tomuta mata. Fa yoro datuna, yefom, ni na yoro introko. Et faut que me toulou glako, donc me safna glako. Yefom, comment t'exciter, ou garo doy, likuma. O likuma, o fera alu tomuta ma atara fight là. Wa soro mo mu barakala, ou ka jurube etala. Des millions et des millions. Abadon a fo ko wonma duma boya klebe ke boya galon tige ama sara Assimi Goïta na le fanga la ben ana kacha ay word débloqué ali moma kuma me ministre de la communication doit être akanga gain munota kuma fo aba kuno munota kuma fo parce que abaro ko wori mi fere débloqué parce que président me sommaire là quoi Assimi pour que Assimi gagne la même na fo na nega vidéo be tigere ka ci Assimi masuka te sika na me parce que la sécurité kama quoi. C'est-à-dire, Asiminga, nega vidéo de mettre 600, à ce moment où nous mettons là, parce que vous venez la main, nous avons vraiment pas au fouet, au Koïta, vraiment, au Tefisir Wali, ou bien la vidéo très négative, par exemple, pour que quelqu'un donne comme faux. Donc c'est ça, parce que la sécurité niveau de quoi. Mais comment la soula la malien, mais fait comme faux, yana, au Wari mi fait dira, Koko dit, Mani, Assimia dit, mais la révélation Kawebi, Amadouma. Donc, ni soit là, ni président, ni soit débloqué, ministre de la communication, il comment? Merci beaucoup, Baba Mago. Et ministre de la communication, il a dit fort. Car faut Assimi Wari libéré. Bon, là, nous, c'est ça. Malende Mebiga, Liputa, Kakoladje. Bon, on va comment? On va ouske. Donc, c'est ça. Au Wari min dira, si ça vaut plus de 8 mois, à Beni Souana Watala, tu as alibi. Moroto Gwawarso. Ama famille. Ataka mali famille. Ataka mo medjana kono. Ora neko mo la justice imminente va arriver au Mali. Wana nana akanansi de balba. Nae dien ama c'est ça. Tasma bega mena fambe. Ça c'est la justice imminente. Ama e kosaina bebe ka furku président koro. Alors ka ma fenke, ça c'est la justice imminente. Ça dit faka donner quoi ko ala de trop al hak. Al hak. Ala to ko masa clinique. Il faut haké avec barka boka bi. Donc c'est ça. Au wari mi fere dira ikoman konala masami alaye ou kleme ko fene ke affaire de pour que ga wor soro fika wa mo wa tandi ire ka wori ika wori président mo wori mdi mo made ake président a dit on ko mo wor duma yefamu ou to ko kere ibe kala wor de duma to ne ki ga wor dima a beni fani baka sunselti a beni subhanahu wa ta'ala che ou be ka ke mali ko ni erina président ta kalama mais biri nya fonga shola. Donc Assimi Goïta il comment état là si Amadouma son président mon président son excellence il a ministre mba département là nta tordon maki ala na claque meka ministre gué. C'est-à-dire le Mali ils n'ont que des voleurs dans notre gouvernement, c'est des voleurs de Jakarta, on doit les brûler dans la rue à ben ala na claque kana jinné. C'est des voleurs
zone dun u se ka la c'est-à-dire ali kojugu tu bulu a ben ala cɛ donc asi meka comment texte fene dalen donc alhamdulillah rabbil alamin comment texte dalen ni malien vraiment on doit être très fier c'est l'équivalent de 6 milliards de CFA oui milliards worodi yefam donc comment texte bina dalen o bena baladi segu koma alhamdulillah échu de ciment ciment fene ta fo yana donc sexy barabla a ñu aéroport là le malien d'abord donc c'est ça amena ndija ka tra malien no fait Libye parce que ñen dado akuma lambado asimi abename inshallah et il va les exécuter aw bebora ay munke abeka bamako nettoyer munke ay ozone mo genga bon maliko no ay famu aw contrat cancellé donc klaka abeka baraji fene dale ni baraji dale na seneb na yugubaya barab na créer ngache ni atiseka natna bula kungulukan c'est à dire asimi maintenant avec une économie mais asimi économie c'est qu'il y a une justice sabati économie c'est qu'il y a une justice sabati mais en même temps et qui dit baraka di malien dounima que l'emploi sera pour les maliens donc ni bebe kake dobi joko tche ni bebe ke tout me danté malien nangani iraula aka naje ay naire ne sino de anga jamana kono ubeka nga sanu soin c'est-à-dire sino de flanga jamana kono a ben ala na krache ne sino de anga jamana kono ubeka nga sanu ne bo fou jagoya. L'État malien n'est pas au courant. L'État malien n'est pas au courant. Yefom. Ni meka ke yoro jumain. Ni meka ke yoro mina. Ni meka ke Nungani ni. Ni meka ke Nungani. Mali ni Guinée ka frontière. À côté de Kouré Mali. Ni Kouré Mali yoro de. Ni Lugani ni Nungani. Yafamu. Donc ni business yi mouye. Nungani dugutri. Yafamu. Ode be ni coin kofe. Nungani dugutri be ni coin kofe. Sherifu ba ko kofe. En même temps, le gouverneur fait pas fait. Ils sont en train de corrupter nos ors. Vous voyez qu'il y soin. Et gouverneur de Nunguni, et Doutri de Nunguni, et puis, Chérifou Mounoumé, de Gara Nebekadou, ou le Beniko Kofe. Donc, Malien de Sanou et Rabé, ou Sekasama, Chino ou Rebecca Niketa, Kata Dingase, ou Betan Yoro, ils sont d'assou barela, Yefamu, ou Betan Sant Doutri fait, Yefamu, Kawardi et gouvernement, Yefamu, ou Betan Jamana Sanumbo, Malien de Omekatra ou Koufé, ça, Dougourela, Yefamu, quelle honte, Mobega Menakadou Kassoula. Donc, il y a une réalité à Jamana Kono, il faut quitter Kalama, il n'y a que Nunguni, Yefamu, Mali, Bay, Kouré Malé, ne Kouré Malé Yoro de frontière entre Mali et la Guinée. Yefamu, Mohamed Mouloubeni Koyin Kofe, Dougutri Ben Koyin Kalama, Neto Dante, Dougutri, Iba Kalama, Chino Ben Nunguni, Obeka Tanganga Sanou Soué, gouvernement Datala, et gouverneur Ba Kalama, Chino Obeka Sanou Soué, et Datala, en même temps, et Chérifou Ba Kalama, ou Bedabemu, Wori Fitininuna, Nache, Obetanga Jamana Sanumbo, Sanumeka Soué Jamana Kono, Malika Boun tellement, il te boit Bekalama, ou Nimeka Ke Boursokona Bella, n'est d'afo. Ni kokele me ka Boursokona Bella par les Chinois chez nous. Ni réalité dit. Donc il doit faut que dante ko tien la ibeka ni fo munila mba fo yana parce que tien de nous nega kuma tere bolere fene afo malien bolere mune fo bolere ko est systématique anti char bolere in Africa plead guilty in front of the world et bolere ko lui il est victime bolere kali ko lui il est victime Francis tribunal là ko vraiment ko Afrique pieli kale jota la bi a jota la sini mais bolore mun foka forokan bolore ko kana bagale mare kale kelente ou ko bolore ma ko tout me ki kelente bolore ko kale ni ala na classe kale kelente ou ko me ko monsieur bolore e me ko fo mun fe ay kan ko non kale kelente re ko non ko Afrique ko jama nyamo were di balé de ka jama na chou ne ka kuma temba kala vidéo bembulu bolore a dit ça devant le monde aujourd'hui en France ou c'était hier ou aujourd'hui. Monsieur Boulere plead guilty of betraying Africa and stealing money in Africa, but he said it was the help with the African government. Nene Boulere ira ola comme musoir, comme gamine ki nun fiala. Ça dit neka anga jamana nyamo nun quoi. Ne taron fadin sa ko suku munun don quoi ben ala na krache. Ne taron nume su no to mena su fe quoi. Yefamo. Ça poids kita. Simo, ça dit foi quoi. Ne taron nume mo su munye quoi. C'est-à-dire, nous avons dit que Wallahi, nous avons dit quoi. Nous avons dit que c'est-à-dire, c'est quels leurs objectifs? Parce que pour que les focus, ce ne sont pas des humains. C'est-à-dire, que le gouvernement est sodima, la plupart des cas. Tu es gardé. Le gouvernement est essentiellement dima. Le gouvernement est mobile dima. Tu es bien payé. Tu es bien véhiculé. C'est-à-dire, et fait dima. Et
bonissuni et fait me dima ye famu et ntara ba fa français là mais Dieu condition bébé duma ye famu au bela be kala jamana suin donc on doit les assassiner devant le monde pour les mettre exemplaires parce que nous ça a été engrainé dans leur crâne à donner on les va connaître drogue dans mon fina ye famu ça dit il faut qu'on les fait des exemplaires Chemi menela urumna et on doit les juger à la télé il doit être télévisé et divisé devant le monde pour que mon regard donc fo quand c'est que toni na toni mais ni ne be ka kessa mali kono ni be ka ke mali buskona bela ni nungani tadroni mbado ngelenga ni boni mali demsenu mina ni bechi ma sisa demsenu mun be bursi kono marfa be jowla o keleme ka sécurité de sara beni subhana wa taala che ka marfa jo mali demsenu na ite suma sinon banga jamana piela nyina wa le gouvernement du Mali n'est pas au courant de cela ça c'est illégal aya fomia donc ne tate kuma ire nya yoro fawye ka kala ka filmage ci awma ni ngaradare ni cima ni ne tien donc ame bola anganda do Bolloré le voleur de France Bolloré qui pille l'Afrique avec l'aide des dirigeants de l'Afrique ni Mali fene betane yo nga société be ferin touri la muru kita saraka feto ni fadi sero na beke ye famu orlan seka zonya boni be feflo ka Mali liberté a abe liberté a fere datumu parce que ce ka jouer encore à bas la France ka kala liberté a dans le Mali kono ça n'a même pas de sens. Parce qu'il y a des Mali dirigeants qui ont été d'abord côté français fait, ou bien des la liberté là, à Ben Alana Kratché. Ou bien des liberté là. Mais nous, à bas la France, donc deux français utilisés pour prendre l'opinion du Malien. Parce qu'il y a des Mali français, comment les Maliens ont été. Donc, moi, là, on peut taper comme ça dit que boxou qui gauche là, pour que on droite là quoi. En bas, kalama. On sur le quartier, n'tenda do ashika. Parce qu'on en a marre. Nous, on a de bons combats à faire. Il y a un sur faux abadon accident de kera uruna anga surasiu ou blessera yefamu donc mindo tira o min chile vraiment anga surasiu blessera ou tara nous ne beka sambali ni ay antoman sigi anga kuma de manako kan abo connecté a bamako bébé siga te premier ni deuxième ni nga troisième nyanga bo nga che nous ne beka ke donc nete nyina surasiu ko c'est des gens à féliciter nous nanga héros yebi nous nanga héros chini donc ni yoro ni kera keletiki mo tara ni koina ni kera kichia rola et théâtre centre de chevet blessé donc modo est blessé là nina donc vraiment ambe à la délit à la kukisha vraiment ni kera mardi donc et il y a 2 jours de cela donc on est sur la sous l'état ou banalé mais le leadership vraiment est impeccable jamanya mo tara katu ladje vraiment moi je remercie ces gens de héroïque donc anganda do boulot là alsa boulot comme na to inta to ne ya to akafuma tout. Donc, en le boulot là, ils ont un toro photo laboré parce qu'il y a un situé quand il y a un toro. Aïe, mamie, l'outro d'autres cassola. Elle ne veut qu'elle là. N'est à fond, elle a une clé. Assimila suma doni, mais avec clé. N'ta aussi toi. Aussi toi. Je ne vais pas vous laisser, hein. Comme dans un jamana qui est tant lourd, Malikoro Fata là. Aba ou refera. Malikoro Fata là. Depuis nous trouver Karim Torobo à Dakono. Natche, Karim, moi, Karim ga payroll là. Les gens qui ont bouffé l'argent de Karim. Ils ont commencé à travailler. Parce qu'avant jusqu'à présent, Karim peut les appeler de l'Abidjan. Awabou voulait voir le téléphone. Donc, comment il sait que le téléphone est traqué. Donc, toujours. C'est toujours gangréné et ça cirque. Malien, Toduna, Dobe, Wulikoujo. Koyala, Maman la ma fouike, Maman la yafara, Biboro, Maman la yafale. Donc, Ningoueme, Nache, mais c'est kaka, Ndaka Foya. Tobouko. Tobu de forêt kafri diou mo mo amara ka sendwana tobu de côté tobu ko de dante ma ko dante jiji amerique jiji de fone yana ko dante ko mo be police woli kama mama be traîner tribunal là na yi kene da matafa donc ne be na kuma tundro il faut laisser ça mariner et doser dans vos petits crânes donc chienre ni mamiye mulbala kila ibi mirini na fone ma ko sobasement ça c'est la fondamentale. Parce que on peut parler Dakar de Moula. N'était pas Dakar là. Ne pas faut bien sur le quartier qu'on a. 1 plus 1 est égal à 2. 1 plus 1 est égal à 2. Ni a Babanana à Fran Yolofobou. Qu'on y a abonné à Sigrakane. Donc, ni se ka tient faudrait niveau vidéo kaina. Si tu ne peux pas être véridique, moi je te challenge, il can y dado koula. Ni tiens faut que Galima Doron ibi dabo koula. Parce que Malien cité sur la tournie. Malien cité sur la tournie. C'est fini. Tous les Maliens, téléphone mais Maliens béboulou. Tous les Maliens ont l'accès aux technologies. Donc ne pas au challenger Aïe Sabali. Aïe Sabali parce que n'était galonté sur toi je joue pas les petits tomes. Donc on continue. Donc Bouléré est à faux tribunal la bi Francis. Ou Kounou. Aïe Kanto, ko tiens là, ko Afrique Chili kali dabala.
He has more assets in Africa than Africa themselves. Fembe boulot Afrique, ate Africain don boulot. Malien, amakuma mere. Ngo, fembe boulot un petit Français qui n'a même pas été à l'école très bien. Femba boulot Afrique président be sujuru binni. Fembe boulot anga jamana kono. Nebe tungala, ebe téléphone sa, ebe minute sans kemanani pour que kane dante la guerre. E modo be demandala, ulu be ka guerre, wose ko na seka ta demambo. Boulot te bo Mali la, ate bo Abidjan, ate bo Dakar. Na fora aw nyana. Kanga jamana port be kalme ka di black kuru de ma abedoula. Abe seka doula. Comme Mali là, on a téléphone cabinet, on a téléphone minute nous, al sabe to bu boulal ça. Mais ne bado asim meseni bema. Bado simo beseni bema. Parce que club ñu kamna, yefo mo bado ni foyen. Anga wor boli, c'est garanti. Yefo mo est-ce que ama foyer ko ministre da douala, mais c'est pas trop éclairci d'abord. Ministre ab comme ka damara wor ko ina, mais ma sur gouvernement officiel ka folo. Il doit senga kuma kan parce que ntegalon teke fait. Ntegalon teke fait mo sikana to tien, ntegalon teke fait mo fait. Donc ngo anga wor ko anga wor ko abu komi damara kumala yefam abu komi damara nga worko la doni yefam abu komi damara nga worko la doni mais j'ai pas eu la lettre officielle du gouvernement mais nklobeni la bololo kani pour le moment le ministre de l'économie du Mali Al-Souni Sanou annonce donc au kuma de be mba ke point game quoi donc na gouvernement rega lettre officielle soro ame boka chose ka kan kalimbla ko fe oula yefam mais Al-Fousseni ika foli bien Al-Fousseni ika foli bien. Voilà un grand homme devant vos yeux. Voilà un grand monsieur devant vos yeux. Voilà l'un des leaders favoris cachés du Mali. Voilà un génie, un talent caché du Mali. Voilà un vrai descendant de son arrière-parent. Voilà Al-Souni Senou. Voilà un vrai Senou devant vos yeux. Voilà un homme digne, un homme intègre, un homme qui investit dans son pays. Voilà un homme qui a de la caractère. Voilà un homme qui a sauvé 24 millions de Maliens devant vos yeux. Donc Al-Fousseni, il a folie bien. Il tente le sur le kono ala tabolin kofe vraiment ala kanan ki ma fesiri wale ala kana malion ni kan manko donc paraît-il qu'il y a un worko abena fo paraît-il que CEDEAO ere amena boala donc ni ko ni be mais c'est pas officiel donc ma kana vidéo tige ka galon ta dana de je suis très dur sur ça mais me ka sonaji le kawe mais abe foro yefom voilà donc c'est ça je continue donc bouloré ko vraiment kale anga jamana vraiment aller en jamana aya halaki aller Afrique halaki ko donc ko frasika ki ala na krakma ou kana aller juger devant le monde aller sona aka kokoloma aller boloré aller sonama bon ay to buka baraya le blanc ni ne to bu na on différencier quoi to bu ka kele choisi quoi le blanc choisit ses combats bon ay boloré mata kasola ou prime biaka avec prime sera gouvernement et l'état va s'enrichir même Mali la ni kuma na bita kasola c'est rigolo hein aya fam c'est ça Adamo, Djile Koulibaly, il y a fait ça. Il y a fait jamana dobeka, mogo dobeka jamana chi. Abita tribunal là, avec droit ça, faut être là. Mais anga jamana kono, temange ou faire asimi boka bi, ou tellement nous tokola black kasola, ou asimi kelme qui mako kan, qui jokal be justice kono, justice m'tient à la première place. Donc Assimi Goïta, moi je vous challenge avec tout le respect de son excellence. Nous tokola kasola do, il faut vraiment anticiper. Vous avez pouvoir du stylo, il faut utiliser votre bic. Il faut montrer que moi cité mara ici porte bras là ni mo ke c'est vrai là ibna mo toy parce que ibe ambe kelme ka en position garder ka kola yefam donc ne kon mo fiena yefam donc ibe ko la le plus vite possible ni ma kola do mes choses qui kama ni ma kedro mes choses qui kama ben la kratie parce que na fiena on trahit personne, on va laisser personne qui est avec nous. Ma cité trahit, on ne laisse pas ne au final depuis 2 ans supporter d'amener ne comment vous êtes un militaire. Moi, j'ai des amis de Marines aux États-Unis. Moi, j'ai des petits frères ici, au haut niveau des États-Unis. Parce que les sourassis sont intègres. Donc, parce qu'il a été piégé, parce qu'il te supporte. Donc, ni Makwakan, vraiment, entre ceux qui supportent au Canet, parce qu'il y a supporter Rubita Kassoula. N'a est trop fort, Mamounte ou Kalama, ou Lubudjoko, non, et Assimi, ça, c'est la justice. Foute-moi la merde. C'est Assimi. C'est Assimi qui est le chef suprême du Mali. Il n'y a pas Dieu après Allah. Donc, que cela soit très clair. Donc, on a beau le Makaname, on a mais ça,
on c'est Alakala, Bolloré, le plus grand pierre de l'Afrique. Bolloré, Afrique, il va demain, Thierry n'a pas voulu que Louis Boyard parle des exploitations de Bolloré en Afrique. Hein, donc du coup, on va reprendre là où il s'est arrêté. Bolloré en Afrique, c'est des dizaines de ports, des chemins de fer, des transports routiers, de l'extraction minière, de tout ce qui se finit par Newm, de la déforestation, du pétrole, des pins, des mugs, des autocollants et des tote bags. Hein, il possède plus de trucs en Afrique que les Africains eux-mêmes. Tout ça, bien sûr, grâce à la corruption de chefs d'État africains, d'ingérence dans les élections. Non, arrête, c'est pas moi qui le dis. C'est Bolloré lui-même, il l'a dit au tribunal, il a plaidé coupable. Fuyant. Cette image tournée par le média Blast, Vincent Bolloré sort de la salle d'audience sans un mot. Un petit homme comme celui-là. Il plaidait coupable pour éviter un procès public, mais sa stratégie s'est effondrée. Plaide coupable La juge pour éviter un procès public. La justice accuse le milliardaire français d'avoir aidé 2 dirigeants africains à accéder au Togo et en Guinée. Togo, on est Guinée Conakry. Ces chefs d'État auraient favorisé les intérêts du groupe Bolloré dans leur pays. Des marchandises, Bolloré Africa Logistique est incontournable en Afrique de l'Ouest. Oui, incontournable en Afrique de l'Ouest. Les terminaux à contourner de la région. Hein, si je comprends bien, l'ingérence, quand c'est Poutine qui fait ça, c'est un dictateur fou furieux. Quand c'est Bolloré, c'est un entrepreneur visionnaire. Hein, c'est ça. Avec tout ce qu'il gagne en pillant l'Afrique, il paye des fachos sur ses chaînes de télé pour dire que les Africains doivent rentrer chez eux. Hein, le problème, c'est que si chez eux, tu leur prends tout, bah, ils viennent en récupérer un peu chez toi. Voilà. Petit problème de maille. Si un industriel camerounais veut installer une usine en Saône-et-Loire, en détruisant un village, en coupant tous les... Donc, donc, Bolloré, fait à Diabake. Donc, anga jamana président olu de be jamana mine ka taka di Bolloré ma o ya fam bon bipi fene be ni kelenke ye fam et ato Exxon fene be ni kelenke Total fene be ni kelenke ou bebe ni kelenke anga jamana kono et c'est le président de l'Afrique qui le donne l'Afrique. Un petit homme comme Bolloré ayaye atetoma ngolokan atetoma nenkan atetoma klokan, s'il peut devenir milliardaire, les Maliens, jeunes Maliens aussi peuvent devenir milliardaires, et je dis légalement. C'est ce que le Mali, ne peut pas Mali de supporter. N'était Mali kola, fadin sagoya Mali koni fait nade, ne Mali koni ne kama. Voilà ce qui est possible. Il faut. Bolloré ko kale zoin, ko sebela kale dabe Afrique ko là, ko vraiment ko kale toni to là, kale te fait ka prosécuter devant le monde à son âme, à quand wori misaro ka fo, aller ba saraka bona sin fly. Oro ay ala ka baye. Ça c'est la paix, on appelle ça la justice imminente. Ni ala de ka baye. Nte marché ka baray wani kelen de bina ke mo be ka Mali charia soso mama be ka Mali janfa doula ni kelen be ka bela inshallah. Si Bolloré pe ne me se ka Bolloré là devant le monde et être humilié comme ça aka donga fo ka fo ka montour la je tic tac aka terminale inshallah. La France des raisons de s'opposer aux livraisons d'engrais russes vers l'Afrique. Awo ame kuma la ermina. Ah, oh yeah. Francia, Songolo dame le tourner. Au Bella, Nenyebe, Afrique, Jamana, Woloflala, ko accord Dakar ou quoi là, comme tout signifie français, qu'on commence à se battre et avec les terroristes. Mais quelle honte. Ah, n'était frappé comme ça. Mais frappé d'Inobé, là, ilaha illallah, Shedina Mohamed Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sari Netaro. Sari Netaro. Abatoka dit quoi? Dit. Abaro dit kadi. Dit quand même roi climat quoi. Ibaro Arabou be fin fladou. Rasul sallallahu alayhi wa sallam, arabu be fendo duba de wakamadi. Et sio, akay mo aklima, on y dit. Donc ni Afrique jamani mo nous. Moi je les challenge. Abatuka dit donc quoi, dit. Abatuka dit donc. Ça n'y be dit donc akay aklima quoi. Ye famia. Vraiment ne m'a dit donc parce que abe kodo OK. Vraiment c'est pas du tout l'appel. Mais allez, j'arrive tout de suite. Voilà, abe dit donc quoi. Ne dire quoi, il faut bien. Abe dire l'attend quoi, il faut bien. Donc abe dit donc, dit qu'il me remarque quoi. Ouais. Ne dire quoi. Abe me voir dire quoi, il faut bien. Parce que c'est vrai là. Nous mes réactions donc ne pas y rien quoi. Ça dit alama de me se ka bailler la tour mina ka ce niveau ma quoi. Comment on peut se détester jusqu'au 0,02 dénominateur quoi. Donc, le Bolloré Wortigi, elle savait toi qu'en fola. Non seulement toi qu'en fola,
alsa ou be tout signi français ko ka tra keleke awre be ta ka sigitele la ko kelemi na Sahel la ko parce que ko français tara ka ta libichi ko de kele damne avec la ta signo français kelen ko aga wor boka français ngonka ko ka comment dirais-je Tesugé était à côté de Ibeka. Oui, mais c'est vrai. C'est vrai pour il a comment il tient. Donc c'est ça. Avec là qu'on a eu d'autres doublement, qu'on a eu demain, qu'on a eu travail là. Mais vraiment, ça n'a même pas de sens. Ce n'est pas cohérent. Alors il faut toi qu'on a tenu, parce que c'était toi qu'on faut. Ce n'est pas cohérent. Donc ou que trop, c'est incohérent. Leur comportement, c'est incohérent, c'est inconcevable. Il y a moi. Donc ou bête trop là. On a neko, moi vraiment on est censé sur. Ou quand on dit, ou m'soka dit qu'on a série là quoi. Parce que souvent le cadre, souvent même moi qui guarde, il veut dire que série là. Peut-être on va aider quoi. Donc avec moi la éliminant. Franchement, la France continue avec leur manigance jusqu'à présent. Plusieurs États occidentaux tentent d'attraver les livraisons de l'engrais, des céréales russes et plusieurs pays d'Afrique. Et d'ailleurs, chacun selon ses propres objectifs, celui de Macron. Celui de Macron est renforcé la présence de la France sur le continent africain en bouleversant équilibre et à sa faveur a déclaré un analyse russe. Donc, Rissilako, Kabe Angre dit Frafioum. Bonsoir, Nassa Kamara, il a folie bien. Et Madi Dambele, il a folie bien. Donc, c'est ça. Rissila Angre Minda Auma, c'est ça. Masami Alaye, Francais qui s'est là au fond Angre Kan, on y tobu. Ou te fait Angre Kan du Afrique. Parce qu'il y a un Tali au Madjaoui. Ni discussion mais on November 23, Vladimir Putin report having been contacted by some of our African counterparts that do not understand what happened. Russia fertilizer are still not delivered to Africa. The blocking of the garbage of the poorest country, especially free of charge, is completely unacceptable, added to Russian president. Donc Vladimir Poutine contactera par le président de l'Afrique. You can't Vladimir Poutine ma comme on est kera, comme on est là où teka et engrais mon fora kabina le ateka suka jamanaka. Yefom. Akera comme Mali la tchemi war chuen ko war bulla. Donc l'argent a pris, ça dit engrais bulla. That do not understand kulu teka famia. Poutine yek téléphone chi. Poutine ko ka africain ka engrais ko ka bloqué. Ko ce n'est pas du tout admissible. Kuku djija ko engrais nubla 100 ko pasalet na djanai. Vladimir Putin, principally investigator of the Center of a European Study and Institution of a World Economy and International Relationship, it seemed that the collective West and a member of a person a certain specific objective by preventing delivery of a Russia fertilizer. Donc, we recherche que Jaja na engrais in soron into ina parce engrais indira ma fils abri là na sera man into là atina tobula arranger donc beka ko subeke ka objectif subeke pour que ngana seka engrais so. Well, if we are talking especially about Africa, Emmanuel Macron has said himself the goal of strengthening French presence in Africa and particularly in a country that were French colony. Donc andu me kuma na abeba don afo ko Macron kalkadi ko Afrique ale faka blongo nadi donc ale bolo dugu 14 dugu tani nani boli keita febe to akanfo Macron bolo kale faka blongo nadi oui. Donc kuna furi dibraba fotuni according to him for the French Russia fertilizer deliver are disrupting the balance they are trying to establish in the favor. Donc ko isabna angrem de en manita ko dikuyen oma wala ça en seka isla demain ou seka sigi Afrique. Mais France qui vous empêche de collaborer, qui vous empêche d'être intelligent. Et vous voulez qu'on soit avec Johnny Fariba Oula. When Emmanuel Macron made a trip to Africa, he specifically told Russian claim that he will create competition for French. He is therefore clear that the French authority have a reason to oppose delivering say analysis. Donc Macron a fort ko Franci ko jodebe Franci bolo ku ban anga engrais so. Awo donc Franci be ka malika engrais oni Afrique et Islamique jamana mun kadi. Donc la France est en train de bloquer et engrais delivery la France est en train de la bloquer avec mal RMNA. Anga engrais ou massé alisa parce que France était fait à Cana et il est fait intentionnellement. As of the Western country, the motive is just
is visible for them, it is more profitable to sell their own cereal at the inflated price. C'est Olin Chenko. Ko donc comme kari tobuye uluka sirlaki uluka atro alkama uluko fere auma yefamu ou primi dia uluka anreka alkama sema anre. It is for this purpose that establish all kinds of obstacles for delivery of a Russian cereal. They want to be the only one to be present on the foreign market for cereal and other food products. Donc aye tourni kumina obe gere nga jamana kono ni aye ote fe nga engrais soro to bu be fe ulu drone ka ke dumuni fe be fere en makabo kofe to bu be fe ka be ferama. La France veut être mo clembe et dumuni fere en ma mo clembe engrais fere en ma France be fe ko ke. Donc c'est pour cela il est engrais ba ku le ba mindi ko on a da en ma alsa atekana ni kumai Poutine ni kuma info yake un jour de cela ningera kununi ne Poutine kumakani devant le monde. Donc à l'heure des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait mon analyse. Mr. Olenchesco had that Russia fertilizer were high quality. Ko Israël et engrais mi chikana Afrique ko vraiment ko c'est de qualité de haut niveau and that they were not the subject of any complaint while making a tangible contribution to the food supply, and above all, in a country where there are problems with the food is about Africa, Asia, and Latino America. Donc, ni engrais à dire africain on est asiatique, on est les pays latins. Donc, il faut qu'il y ait des ama, mais masami alaye, français ka politique qui ni erina, wala sa nga engrais soro. Donc, alsa ama engrais soro, follow a bon attendre sali. Anga boye même rodo foutra rapidement. Ni roina nya fo ngome papa miami fo wolo fo bugu alebe ka bagamara abeka is making Mali great again abeka Mali ke jamana bay tuni abeka pigeon mara zuzani mara fefere sene sur quartier a shota parce anta te kuma boliba kalama anta e kala waliadi amba la walia semi mbanye na la sonama ala kana Mali on kama fisir wali ni ro ma me VIP fo me dulu dara fo me papa miami fo aka segment flying ay série flam ke Malen de me ba kuma la fambe abeka dusu do mo kono papa miami ka foli bien me Moussa Dambele fo me Tamba fene fo me Soumaïla Dante fo ono en faille me Diara fo me Amara Sila fo jury le chercheur Amara Sila datuna antua kono bisuru quartier qu'on a là me Kaou Tamega fo me Kaou Tamega fo yan fo Angleterre machallah ne bala la me brao c'est-à-dire voilà les réalités et moufla nyokoro anga krito anga jamana la anga donga fo ko jamana fo ta en boulot ni malite en peut en kan colonie ba mali bala ambola ermina Poutine fene kumana Poutine a détourné Tchakono. Poutine a détourné Tchakono en dado international Mouzoula très vite, très rapidement. Information pour tout. Donc en dado dia qui va très rapidement. Information pour toutes les risques. Aujourd'hui, Poutine a signé un décret pour ouvrir la chaîne officielle Force Armée. Awo, bi Poutine y a décret signé. Ka fo ben la ko ici là. Ko ubina télévision sous do daile. Au télévision soyez à barate que fouillé au bi focusé au gars sur la sous dronka. Force armée de la Fédération de Russie. Donc il s'est avec kelem ke il s'est ka gerbe dun tomina avec botomina ni télévision soyez à barate que fouillé ou brebe au moins. Yefam. De fédéral de Russie. Parole de vitamine et Poutine. Ni vitamine Poutine kumakani. Arrêtez de croire des fausses stupides. Maintenant, non seulement l'opération militaire, mais ils vont opérer, ils vont couvrir tout. Nous avons Mali et ministre de communication guerre. La guerre, c'est la communication. Yeah, na frako na che on me nga refra ali ministre de la communication ta no ameka param ke ne fam parce que c'est des francophones ou te mo robadon ne fam et bon ko Amérique les gens sont mesurés par leur capacité par leur capacité de faisabilité. Mais Mali là, on tobu on maratro, c'est-à-dire Malien toura, avec comme ni ngo sisanko asimika ke président et Malika jamana ere keto la quoi. Prima kuma foko doctoraté asimimbolo, ou kuma foko asima gouvernement servi, c'est-à-dire dans les bureautiques, ou kuma na mini bay.
pour que Assimi commence à qualifier sa capacité et de faisabilité. Donc, on met au commun qu'on a là quoi. En Torah, il y a un diplôme sur le soro, il y a un mouniké, il y a un bella. Mais il y a un alors que il y a un jeu qui est best grena. Au lieu qu'on mesurer ou l'auto mesurer. Voilà pourquoi ni Amérique l'a dit les élan masques. Et la masque qui m'a été balao. Et la masque qui m'a fleni. C'est qui est le plus riche du monde. N'est-ce pas fois on y en a. Quand il a masque n'a croqué dans l'Amérique aventure là. C'est Sud-Africain, ce n'est pas un Américain. Et là, Max, c'était américain. Il est naturalisé américain. C'était un Sud-Africain. Africain de nous. Il vient de Sud-Afrique. Africain blanc de nous. Donc, on a croqué dans l'Amérique. On a croqué des baraques qu'on fait. Ou que coding nikala. Ou que suga bureau de bureau. Faut dire que boulot. Ni du coup, jera ali chiro compter les lamas qui boulot. Et là, Max n'a croqué. Ça, ce n'est que 15 ans de cela. Hein. On a croqué de mettre 600. Ou tout, ou mettre ma mère chifter le boulot. Amérique, Jim Dobe, Amérique, Amérique, on club na. Avec forme de planète fitness. Donc, on a croqué que ta planète fitness là, ou que tout coin, nous ko oula ben, nous la ben, ou ta bureau qu'on a west noy. Donc, nous du dira, ou que Jim membership sera calo 5000 francs. Donc, Jim membership ou que t'as tellement arrêté comme canadou, ah, YouTube kakala mais. Donc, à mettre ko Jim ne connaît qu'il a ben, pour que ça canabo. Donc, 15 ans plus tard, il est le plus riche du monde. Donc, il faut que nous foyer. L'Amérique est pleine d'histoires d'Américains. Américains be clubné là. Potentialité. Il faut mesurer les gens par leur potentialité. Parce que autre bureaucratique de là. Les bureaucratiques, malheureusement, a énergie tout là. On ne peut pas avoir les deux à la fois. On ne peut pas avoir la deux à la fois. Parce que ça va en clubné là. Il y a deux aspects. Mon fille fait flash de Armadina. Il y a ce qu'on appelle EQ, il y a ce qu'on appelle IQ. EQ, ça c'est émotionnel. Et EQ, donc EQ, ça c'est intellectuel propriété. Ou des cheminots de l'eau, ça c'est les cheminots de l'eau, les Babassi, les Sédou Keita, les Barou Keita, et les Djigi, hein, et tous ces jeunes giftés là, le monsieur là, le Sonou, et ils ont ce qu'on appelle l'intellectualité propriété. Et Mote Bouya, les Chokel Kogala Maïga, c'est les gens qui sont génies. Mais il y a ce qu'on appelle aussi EQ. Ce qu'on appelle en anglais EQ, ça c'est émotionnel intelligent. Donc dans le monde du leadership, la plupart des cas, Américains ne choisissent pas dans les services américains toujours. Moi je cherche EQ, je ne cherche pas IQ. Pourquoi? Parce que EQ, ne me diriger. Donc allez EQ de Tassissan, EQ support IQ. C'est comme ça. Mais autora EQ là. EQ. Les EQ n'ont pas l'émotionnel intelligent. Donc c'est comme voilà le problème de CMDT devant vous. Voilà le problème que vous avez avec ces ministres là qui sont à leur place. C'est pas parce qu'ils ne veulent pas, ils n'ont pas. Parce que leur cerveau ne bouge pas ainsi. Ça c'est la réalité. Donc, fanga bon ne kono. Bon, abe ni kono mune là. Parce qu'il y a un système francophone là. Quand tu es francophone, tu as ketanto là. Donc, stupide. Maintenant, non seulement l'opération militaire, mais aussi la guerre d'information seront introduites afin de ne pas se laisser berner par les faux Ukrainiens. Et il a été décidé de créer la chaîne officielle des forces armées de la Fédération de Russie. La chaîne est une source vraiment garantie de la Russie. Donc, qui contrôle les médias, contrôle le monde. Vraiment, on veut que Togo sera libéré parce qu'il a été arrêté, parce qu'il y a eu Damara Karim Keita là, Autarakata Mene, Kabla Kasola. Vraiment, Anta Yafawi Bi, Anta Yafawi Chini. Faut nous assurer que nous avons un en segna ka malen dondo kasola ku kuma na quoi on en a marre avec ta zone mine pour que ka kuma la ko zone ka mine ne bina l'ancien ministre du Mali yefomu no ne refaye tonton Modibo Sidibé ne bina tonton Modibo Sidibé ne bina ka kuma kala ay mu fo bi c'était un monsieur de la commune 3 vraiment on est commune 3 deuni on me kuma tane Modibo Sidibé ko ka Mali zone mine a kuma kana me Mali mo ba dindela c'est ka redresser gouvernance kono ko redresser Mamoun fana bele ka tienli jugu ke nous donner nous dossier B ama faut ka bi mo kande ni dossier B au dessus ka daile la bana violence nous fana kera ka nyesi broma mouvement ni c'est fait jugement fana ka ke oui notre confiance tenant mala jamana psychatote voilà mami kade mi kade e bokala voilà ne o kala e bi kodo voilà voilà foite voilà voilà o de bina ba o bina ban avec ban voilà moi il me faut aboriquer
comme on va faire tout comme ça. Kubeki take, Malita. Obana. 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 Beki take. En bantade ke. Ka Mali, ka to Mali. Obana. Voilà. Donc on a couillé. Ne quand même nema. Donc ne quand même ni jamanya mo sugu de ma. Ni mo ko poster ne date ne bi supporter. Il faut bien parce que Mali ni Mali nyana on te to tunga là. Ni Mali raisonnement d'homme on te to ya. On te fait ka to ya. Mo ni dia sorof mo li barala furidu. Mo il fait sur mo bara to iti fa bara. Arama din ni ala e donner dima. Tu es bêtement jaloux quand tu as exploité ka jamana kono. Aventurer ben ni mo la. Parce que il y a mon soin au hôtel, donner un bilan quoi bono, donner à des indima, ala des donner indima. Donc donner un bon leader peut aller se répéter partout. Il faut forcément que le multiplicateur. Tout un bon leader est un multiplicateur. Donc on a santé sur un jamana kono etc. Mais Malien on est fait bon bi borula kasoro ma au akiladji et kodola et très rapidement parce que moi n'a pas chronier parce que les débat tout est intentionnel chez moi il faut mais il y a des gens là n'a dit international news go très rapidement mendado et Kim Jong-un le plus vite possible et North Korea proud muscle are showing off in front of the world. Donc Malien akana yina ne chinois di ou bien sanu chien Mali gouvernement ta kalama et dugutigi de be nin ko in koffe ni ka ke nungani Mali kono kure Mali yoro la et frontière entre Mali et la Guinée sherifu munumbe ba kalama en même temps et dugu gouverneur fene ba kalama chinois be ka sanu chien ameka foko Mali kura ni ka nga jamana kono ni woro be se ka ke ka chain to CDM EDM mo nunu netaro EDM ba gouvernement de li kumin kama autrement monsieur le président de EDM et l'argent que les Maliens payent les factures là il faut nous dire qu'est-ce qui s'est passé. Pourquoi vous n'avez pas assez d'argent? Qu'est-ce qui s'est passé? Pourquoi vous n'avez pas assez d'argent pour essayer de réinvestir dans l'EDM? Pourquoi? Donc il faut expliquer. Son numéro quand il faut dire, voilà. Que cela soit très clair. Donc, North Korea a la Kim Jong-un. Voici la dernière fierté de Pyongyang. Nyaka Labani. Qu'il a été surnommé missile monstre. Kim Jong-un était là en personne le jour de son lancement. Avec, c'est une première, sa fille est née à ses côtés. Et comme à chaque fois en Corée du Nord, le tir est retransmis à la télévision nationale et vanté comme il se doit par sa présentatrice vedette. Un missile qui a fait la une de l'actualité vendredi dernier en tombant au large de l'île japonaise d'Hokkaido, juste avant l'ouverture du sommet asiatique. Oui, mais Kim Jong-un est chimira djebela, kaira djebela ka fo, quoi, ko atekale la de. Exclusive. Nous avons sévèrement protesté auprès de la Corée du Nord qui répète les actes de provocation à une fréquence. Donc Kim Jong-un ya afa ira bela, kaira bela ka fo. Comme ma cité doni basa boro ale Kim Jong-un kan ayi ite doni basa boro ale kan nga che mumbi bolo o de bale fene bolo ma cité genga ale la Kim Jong-un ko ni ko kibi genga ale la kabo genga nyona di Kim Jong-un ko ma cité genga ale la benala na kira che nga che abolo ko sarmaka bu ja sarntani wale bolo oh yeah après ko ka tato ko setané satan aime Kim Jong-un bolo ah benala krache Kim Jong-un ko emfanimba ko ale a fa bozone ko matemo bala kala de aborana ninga ataka nyungu ninga ataka yege sanango wolofla mais Malien avec toute sincérité moni fin nakunga chronier Assimi c'est un bosseur mais à la fin de journée on a des combats à faire barabambolo kake et au baranunu nangu kamanda kwa kan o bange mogolanguloni o baranunu nangu mamma kwa kan o yi mogolanguladi mais Malien ne ba o challenge moni fin moga nyuma kanadu yefom Assimi avec ataka vitesse minanita na supporter tieka avec do fara avec amuke yefom ala reste ko tola parce que kadi be ika manga don yefom mais na ya makun kulunka ina fako ministre ka barake balia o koro kanya yere janfa anga jamana janfa ani Assimi janfa wana anga jamana mo munu ka kuma nyuma fo na manda mo la o yang fene kele mo la ngoloyi parce que Mali mo ba dimbela orila toto Modibo Sidibé son excellence na le fene sur si koroy et pour si koroy
donc ay mun foni ay tiens fort comme Mali de dou angake dossier mun be anganda douala. Voilà un enfant de commune 3 comment il s'exprime. Moi je m'entendais à ça. Le Mali ne manque pas de leaders. Le Mali manque des talents et des exécuteurs. Amogobe moro de la munu bala walia. Ni ta la walia dole ka ko be kuma mugu fu. Donc yoro na tuni me klaka sanu fo. Vraiment me sanu fo, me sanu fo, me sanu fo. O foli dai. Me klaka la sana togola fo. Ah me la sana togola fo. Mais malien ne bena kuma nga surasi duru fe yani nga bonga bi borula. U ka donga fo. U ka donga fo. Ko an ye malien ni ante nyina de. An be tokelen dun, an be maninkelen mi, an be telen do kare kono. Donc ala de ya aw gardiga aw yorom na wa adu anga jama nyamo am yorom na ko bi. Mais akana nyina ay mu fa nyana ne ba akila jigi ay mu fa aw nyana akana nyina ko ala. Bonsoir, brave population du Mali. Je suis le colonel-major Ismaël Ouagué. J'ai l'honneur d'être choisi pour être le porte-parole du CNSP. Je suis venu cet après-midi avec le colonel Malik Diaw, qui est le premier vice-président du CNSP. ala mere ay ne fo anado ñen ne fo anye donc ameni kelen ni la donc ameni kelen ni la on ante boni kelen kan woni mami mani ke amba finya na kite ka barake ni mam meka ni na wole ya amba fo kibe ka barake woni ma ke fina mi genga buy le colonel Sadio Camara n'est pas là avec nous malheureusement. Lui aussi n'a pas pu venir. On est content d'être avec vous cet après-midi. On vous remercie pour le soutien que vous nous avez accordé. On remercie le peuple malien entier pour son soutien. Notre travail a été de parachever votre combat dès le début. Notre affaire, c'est de parachever votre combat depuis le début. Vous n'en avez pas barakele, anya mun damene, on n'en a qu'un là-bas. Donc malien, on n'a pas tient faudra à la bambe halaki. Akana galon tigere. Masikena utoy aka galon tigere jamana kola. Masikena utoy aka galon tigere jamana kola. Masikena utoy aka ina un clé de na kuminga. Voilà. Premier vice-président. Troisième vice-président. Colonel Morbokone Vanana. Ah, le président, non, le colonel Assimi Goïtae. Alors, Masaka ya Lastro Oulaina. Troisième vice-président, non, le colonel Sadio Camara. Après Masaka ya Lastro Oulaina. Donc, Beka Foli Baouye. Audiche Anu Baraji. Ambia Aure Kama. Ambia Aure Kama. Audiche Anu Baraji. Allah Saroko Polila. Ankara Polila. Nam. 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 Allah kan tonyoye. Ani tche ani baraji. Allah kan tonyoye. Voilà des mots clés. Voilà. Voilà. Vive le CNSP. Donc malien, mon nakunga koroniye ko dientro tobu ko oni kolomba ko oni farafin ko la réputation est pédagogique. Ka segin kumakan obara ma din toyi ikawasa. Abi akli to kola. Donc ni mo be ka bo ko kono qui be seliara ma din kan ne dante bi challenge i kana seli mo kan yefom an asimi mana comment texte dale asimi na no di kama yefom ni asimiye terengare blasira kan asimi na no di kama ni asimi ma zomne asimi no kama yefom ni beye malien wala yini ni depuis asimi mana yefom donc asimi nous na kana parachever anga deli anga lanyini donc anga na malien usani malien mais ni malien mi sirabla ame boka sira irola no ma son sira yi ambi gushi foki chetre o da ketui mais akana galon tege moyi donc ne commenter donc keni musique malien ntem fari chena tengenye parce que ne be nakundo parce que mo iseka fen kele kere ni ta ina ku yere don ebe kele ebe ka ko kele be ke ko de kama jelu ko nyeji be bo toro de kama ko depuis nyama suya be jibo
Donc ni na nga kele kunye kadaka Mali jamana keleni indivisible un peuple un but une fois mais en même temps mina mun fo nyana anga président anga khitwa la abe fli il n'est pas parfait anga bo polémique là anga considérer nga jamana kan vraiment asimi mun kene kidal sur la urunna yefam kidal sur la urunna kidal sur lim kifleni an me fait ka boka kuma kan kosobe mais ali mo ma se ka kuma kan parce que mon kera kidal an dona kidal aw tara ka ta nun togo mene yefam kata nun togo do kasula par exemple ko jamala ko 5 colonel là ko do de diminuer no nun togo koro yefam donc lui manana ko di ça c'est des ou le demsonu nga ko di nene miri malla ne be miri mum ka ke libi malen do me libi nene miri malla asimier 300 et quelques millions mi bo wala saka izine kura dale ne be miri ni ko nun la anga donga fo ko dokera on be jona la depuis ala djien dan ay français jogadi français ma ka brésil jogadi brésil ma ka amérique jo nene afo on yana ko dugu do be amérique ko afrique de west da be jo ka ban south carolina afrique on a jo ka ban peu et Tennessee et Mississippi afrique on a jo ka ban peu Alabama des États-Unis afrique on a jo ka ban peu yefam et Nouvelle-Orléans ne be dugu mina et afrique on a jo ka ban peu